Balimaw, an na kuma très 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 urgent. Balimaw, bi ye mardi 9 juin 2026. An bɔra ka information teliman dɔ sɔrɔ ko les journalistes Chana Takiou malien, ko Adama Kulubali, procureur cybercriminalité, n'ale b'o kunna, k'a ye mandat de dépôt de da Chana Takiou kan. Ni malien den bɛɛ lajɛlen b'a dɔn, les journalistes Chana Takiou malien. Ko in nana cogo min na, an bɛna secret fɔ malien den bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Chana Takiou a ka minɛli, Asimi Goïta ma minɛ dɛ. A ye kuma in lamɛn dɛ. Asimi ma minɛ, Mali autorité ma minɛ dɛ. Et puis, y'a fɔ tuguni ko crédit de l'État, fɛn fɛn, a bɛɛ nkalon de. Adama Kulubali y'a minɛ ko min na, an bɛna o sɛgɛrɛ de fɔ aw ɲɛna bi. Nin ko in, nin kɛlɛni ŋani nin tɛ Asimi ye dɛ. Ni mun kɛ ne ye Asimi ka faute ye, n b'o fɔ. Mais Asimi Goïta m'a fɔ ko ka Chana Takiou minɛ dɛ. Adama Kulubali d'a minɛ. A y'a kɛ kun min kan, ko in sɔrɔla procureur Touré de ye conférence dɔ organiser e fɛnkɛ u ye, u tun bɛ conférence internationale de la pour que ka yira diɲɛ na ko liberté d'expression bɛ Mali kɔnɔ. Ko in dabɔra ka Mali autorité mɔgɔ yɛrɛ k'u ko k'u jɛ. Ɔ, kuma kɔnɔna na, Chana Takiou ye kuma mun fɔ, a ma Asimi Goïta dɔgɔya, parce que n'i ye crédit de l'État, n'i ye mɔgɔ minɛ ko crédit de l'État, sɛbɛnnen fila yɔrɔ la ko placé sous mandat de dépôt pour atteinte au crédit de l'État, ko Chana Takiou, directeur des Républicains du journal 22 septembre, placé sous mandat de dépôt pour atteinte au crédit de l'État à travers l'institution judiciaire. Ko u ko k'a ye kuma dɔ fɔ État ma. A ye kumakan kelen mun fɔ k'a y'a fɔ Mali yɛrɛ ma, u ka kumakan kelen yira n na dɔrɔn. A kumakan tɛ yen. A yɛrɛ kumakan na fana filɛ, an k'a da kan. A ma kuma, a ma kuma foyi fɔ État ma. Ko in ye nkalon di. Adama Kulubali, c'est le procureur le plus nul dans l'histoire du Mali. Procureur ko in sɔrɔlen, procureur Touré, n bɛ kuma kelen fɔ an na, procureur Touré est l'un des pro, est le procureur aujourd'hui le plus populaire du Mali. Et le magistrat le plus populaire du Mali aujourd'hui, c'est procureur Touré. An ka tiɲɛ fɔ. A photo filɛ nin ye, procureur Touré. A taara, a y'a expliquer, bɛɛ y'a faamu. Chana Takiou ye kuma mun fɔ, procureur Touré yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko Chana Takiou ko ko journaliste bɛ ka minɛ, ko n'a ka sɔrɔ o tɛ tiɲɛ, ko ale yɛrɛ tun bɛ se. Procureur Touré yɛrɛ ye sariya tigɛ déjà. Procureur Touré ko ko mais ko n'a ye ne diya, ko ne bɛ se ka e minɛ, ko n t'i minɛ, ko parce que ko an bɛ conférence ni fɛn de la, ko mais ko i tɛ minɛ. Donc o ye ko bannen. Pourquoi Adama Kulubali nana? Parce que Chana Takiou ko a ka kuma kɔnɔna na ko depuis Touré bɔra yen, ko ko dɔ bɛ ka kɛ k'a bɛ k'olu dabali ban. Donc ko in ye compte à rebours de. Asimi ko tɛ dɛ. Asimi Goïta m'a fɔ ko k'a minɛ dɛ. Ayi, an ka cɛw kelen ni tiɲɛni fɔ. Ne ni Asimi tɛ fankelen fɛ, mais mun tɛ a jogo ye, n tɛ se k'o fana fɔ quoi. N bɛ ka tiɲɛ bilen. Nin ye Adama Kulubali yɛrɛ de ka jogo juguya de ye nin ye tantɔ. An ka dɔ wɛrɛ tɛ dɛ. Ee, n bɛ mun fɔ a ɲɛna, procureur Adam, procureur Touré bɛ yɔrɔ min na bi, il est le magistrat le plus populaire aujourd'hui. A bɛ ka conférence kɛ, a ka kumakanw bɛ ka partager diɲɛ fan bɛɛ, awa a bɛ ka don bɛɛ la. Ɛ, ne taalen Kita, jɔn ye ne taalen Mali la, jɔn ye ne minɛ? Touré de ma ne minɛ. Ni juguya don, ne tɛ se ka Touré tɔgɔ duman fɔ. Wa ne ka kɛlɛ tɛ juguya kɛlɛ quoi. Et puis, ni mun ye mun ye, ne b'o de fɔ quoi. Hali ni ne man di, mais ni mun ye mun ye, ne b'o fɔ quoi. Ne ta o dɔrɔn de. Sinon an ka jɛ, an ka Chana Takiou ye kuma min fɔ, an ka lamɛn. Ni nin ye mɔgɔ minɛ kun ye, ni mɔgɔ minɛ kun tɛ, an ka jɛ, an ka kuma in lamɛn. Quelque part, pour moi, viole la procédure, détourne la procédure. Monsieur le procureur, aujourd'hui, nous avons un confrère qui part en prison, M. Sissoko. C'est un journaliste professionnel. Il a écrit dans son journal Alternative, il a publié une contribution. Il a été interpellé par la justice. Et s'il doit être jugé, il doit être jugé sur la base de la loi sur les délits de presse. Malheureusement, depuis que cette loi sur la cybercriminalité existe, les juges ignorent superbement, superbement la loi sur la presse libre. Merci beaucoup, Charles. Madame, la question n'est pas venue. Non, non. Je termine une phrase, s'il vous plaît, madame. Allez-y. Merci. Merci, madame. Vous laissez là où je vais en venir. C'est-à-dire que les magistrats, quelque part, pour moi, violent la procédure, détournent la procédure. Enfin, ils détournent pas la procédure. Monsieur le procureur Touré, est-ce que vous n'êtes pas d'accord avec moi? Même si vous n'avez pas une C'est pas une question. Donnez A bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn sisan. A ye magistrat dɔrɔn de fɔ, a ye justice dɔrɔn de fɔ. Et puis an bɛ nin bɛɛ la, maison yɔrɔ ka kalan dɛ. Maison de la presse mɔgɔw fana bɔra ka communiqué fana kɛ tuguni ko ka Cheickna Takiou ko a minɛna kuma ko min kan, k'u ma sɔn. N bɛ tila k'o fana communiqué kalan. Ko in ma ban fɔlɔ dɛ. Nin ye bingani de ye. Procureur Adama Kulibali, voilà, ni ne procureur Adama Kulibali ye, voilà, ni ne procureur Adama Kulibali ye. A jelima ka goyi ko wulumusonin bo bi. Mɔgɔ si t'i fɛ koyi, mɔgɔ si i ko man di mɔgɔ si ye. A kumacogo man ɲi, a dafiɲɛ bɔcogo man ɲi. Hali a taara conférence min kɛ, a taara bɔ bɛɛ, a taara maliyɛn bɛɛ dɔgɔya. I bɛ transition fɛ, i t'a fɛ, a bɛ ka a kumacogo man ɲi, a ka falen don, a yadalen don. Ture filɛ nin ni Ture kumana bi, a kumakan bɛ don mɔgɔw la. Walayi bilayi, ni mɔgɔ kun kan ka sariya ta k'i minɛ, o tun ye procureur Ture de ye. I jogo kolon de fɔra, i ka incompétence de fɔra, i ka bingani wale de fɔra. O de ma bɛn i ma, i venger, i ye justice kɛ i fa tiɲɛ de. Ala k'i sa, Ala k'i faga ni Ala min malo. I ye kafiri de, a tɛ malo. I denw tigɛr'i la, i musow tigɛr'i la, i balima bɛɛ tigɛr'i la bi, parce que i binna cɛ kan de. Ne mɔgɔ si kana Asimi tɔgɔ fɔ. Asimi ma foyi kɛ yan, Asimi Goyita ma foyi kɛ nin yɔrɔ la. Nin ye procureur, nin ye nin procureur kolon in de ka baara ye. U ye justice kɛ. Non mais c'est la honte quoi. Walahi bilahi, c'est la plus grande honte. C'est pour cela, a b'a kɔlɔsi, maison de la presse mɔgɔw ye communiqué fana bila. An k'o communiqué fana kalan. Communiqué filɛ nin ye, voilà. A b'a kɛ to quoi. Souvent ni y'a kɛ tan, a tɛ taa tan. A dun sɛbɛnni ka misɛn. Communiqué numéro 006 2026 CPMT, suite à la mise sous mandat de dépôt du journaliste Chahana Takiou, directeur de Républicain des journal 22 septembre, par le procureur de la République en charge du pôle national de lutte contre la cybercriminalité au Mali. La maison de la presse et les organisations professionnelles des médias informent l'opinion nationale et internationale de la mise sous mandat de dépôt de M. Chahana Takiou, journaliste et directeur de publication du, voilà, de l'hebdomadaire du 22 septembre, c'est lundi 8 juin 2026, par le pôle national de lutte contre la cybercriminalité, pour des faits présumés d'atteinte au crédit de l'État à travers l'institution judiciaire. La maison de la presse et les organisations professionnelles des médias et des médias précisent que les faits allégés reprochés à notre confrère se sont déroulés lors des activités du Forum panafricain des médias tenu à Bamako du 3 au 6 juin 2026. C'est-à-dire mɔgɔw de welela ka na k'u k'u hakilinata fɔ, u hakilinata fana fɔlen, e bɛ t'o minɛ. A ye Mali dɔgɔya yɔrɔ jumɛn? A ye e de ye procureur kolon ye. A y'i jogo kolon de fɔ. A y'a yira fana ka procureur Ture to yen, o kun ka fisa ni e ye. O de ma bɛn i ma. Voilà. La maison de la presse et les organisations professionnelles des médias expriment leur incompréhension et leur profonde préoccupation à la suite de l'incarcération du journaliste pour des propos qui lui sont reprochés. Cette situation constitue un signal particulièrement préoccupant pour l'ensemble de la profession et alarme les efforts consentis pour renforcer l'image d'un Mali en proie à une crise multinationale. La maison de la presse et les organisations professionnelles des médias condamnent avec fermeté ces mandats de dépôt qui ternit l'image de la justice et de la presse de notre pays après la première édition d'un forum international. Forum international, diɲɛ bɛɛ de sigilen ɲɛ b'an na, an bɛ ka kuma jamana ko la. C'est-à-dire que procureur Adama Kulubali ye nin kɛ système de sabotage de quoi. Parce que hɔrɔn tɛ. Bilayi tala, hɔrɔn tɛ. Nin ye forum international de ye, mɔgɔ bɛ kuma. I taara k'o ta k'o kɛ ka parce que dɔrɔn e bɛ fanga kunna. E non, nin walayi, procureur Adama Kulubali, i tɛ hɔrɔn ye. A bɛɛ nana karate. I tɛ hɔrɔn ye bi, i tɛ malo. N'i bɛ malo, i man ka nin kɛ. Hadamaden kan ka maloya. Den b'i bolo, muso b'i bolo, i taara i ye binkani wale de kɛ. Hali bina ka mɔgɔ ka fisa ni e ye bi. Tu es un procureur terreau terreau. Tu es la honte de la justice malienne aujourd'hui. Walayi bilayi, i ye nin kɛ i yɛrɛ de ma. Mɔgɔ si m'i bila la, maa si kana taa ba maga si ma. Walayi, a yɛrɛ de jogo ye nin. U ko k'u ma sɔn dɛ. Maison de la presse mɔgɔw ko k'u ma sɔn. Comme Banjugu ka ko de don, n'a mankan mankanni ci sɔn n'a ni faamaw ɲɔgɔn ye, a bɛ taa ka taa a bɛ an t'a dɔn n'a bɛna dayɛlɛ, on ne sait pas, parce que ale ka kuma ninnu, ne tɛ n sinsin a kan kuma dɔ la. N ka respect b'a kan dɛ. L'image de la justice malienne, voilà. Donc maintenant que la maison, voilà, la maison de la presse invite l'ensemble des acteurs des médias à rester mobilisés en vue des actions futures qui seront entreprises contre cette atteinte flagrante et grave de la liberté d'opinion et de presse. Fait à Bamako le 8 juin 2026, Bandjougou Dante, chevalier de l'ordre national. Voilà. Kuma bɛ filɛ nin ye. Bandjougou Dante bɔra, a ye communiqué kɛ, bɛɛ lajɛlen y'a ye. A y'a yira maison de la presse ɲɛmɔgɔ, a ye communiqué kɛ ko nin ye binkanni de ye. Walayi, a ye nin, a ye hasi a hasidi a ɲango. Procureur Adama, procureur Touré kɛlen ka kalan mɛnɛlen bɛ bi. N'a ye procureur Touré jaabi, a bɛ se ka politique yɛrɛ kɛ, parce que tiɲɛ yɛrɛ la, ne Segu Tunkara, ne Segu Tunkara, ne ye bɔliko caman kɛ procureur Touré contre la. Faama ninnu, Asimi Goyita, fɛnkɛ Asimi tɛ dɛ, Modibo Kone de tun b'a pousser ka bila mɔgɔ minɛ ba ninnu caman na, parce que Adama Kulubali a bɛ yɔrɔ min na bi, Adama ka minɛli bɛɛ tɛ Asimi Goyita ninnu ye dɛ. A bɛ dɔw kɛ k'a ka a yɛrɛ ka compte de régler, parce que Chana Takiou y'a yira k'a fɔ tiɲɛ na, depuis Touré bɔra procureur de la procureur, depuis Touré bɔra cybercriminalité la dɔrɔn, a kɛra i n'a fɔ manamana ko de quoi. Sinon ko Touré de tun kan ka continuer ka k'a ye, mais a y'i ba la de, parce que a b'a dɔn sɔrɔdasi nin bɛna bila ka ko dɔ kɛ, a tɛ n'o kɛ. Mais nin kelennin nin ye e Adama Kulubali, nin ye e de ka faute ye. An k'o tiɲɛni fɔ. An tɛ baga Asimi ma nin kelennin na dɛ, ayi. Asimi Goïta n'a rien à voir avec le cas de Chana. Dɔw b'a fɔ aa, Chana ye kuma dɔ bɛɛ, a bɛɛ nkalon. An ka tiɲɛ fɔ quoi. N'an bɛ kɛlɛ kɛ, an ka kɛ tiɲɛ kan. O de tun bɛ ne bolo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Awa, n bɛna nin yɔrɔ fana yira la. An ka jɛ an ka nin yɔrɔ lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Juge qui ne respecte pas la loi est un délinquant. Juge mun tɛ sariya bato, juge tɛ, c'est un délinquant, il faut le traiter comme tel. C'est un délinquant. Ça, c'est la loi qui le dit. Le juge, il n'est rien sans l'autorité de la police judiciaire. N'i y'a ye tu es un juge, i b'a fɔ polisi de ɲɛna a ka taa datugu wa. I b'o fɔ hukumu jumɛn de kɔnɔ? Sariya de kɔnɔna na. Sariya de b'a yamaruya i k'a fɔ polisi ɲɛna a k'a datugu. Ni e t'o sariya batu, ni polisikɛ fana ko komi e tɛ sariya bato la, ne fana tɛ ka sariya batu, c'est fini, ça va être de l'anarchie. Donc un juge, son leitmotiv, fɛn kelen de kan ka orienter, c'est la loi, parce que o sariya in de y'a créé. Si tu respectes pas ton créateur, ce n'est plus la peine. On convoque des DG de banque a delila ka kɛ. A bɛɛ lajɛlen ye kuma mɛn. U bɛ nin binkani wale nin de la, u bɛ u tɛ dɔwɛrɛ la, u bɛ nin dɔrɔn de la. Donc o de kun don, maliyɛnw, a k'an bɛn.